minke ko minye ka subhanallah fono nunye salli kofe yala ku keni kolosuye haramu do be bidia de do bo folo la sanan kanyin kalin jabi sunna ye minye subhanallah fo munum be ke salli kofe subhanallah bisabani saba alhamdulillah bisabani saba allah akbar bisabani saba kadafani la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku lahul hamdu wa la kulli shay'in qadir ikan nunun keni bolon koni ye wode sunnay tide nyode fo musowe ako alaykunna bil anamili fa innahunna mustanqatu yawm al qiyamah ako musuma bawma nabe subhanallah ka be jikiruke aya keni abolon koni uye parce que bolon konu nunu yawm al qiyamah do be kuma be shera kenawe ube shera ke awye ko tumbe ala kosmani uluye hadamande ini bolon konu de be do yino fe kaburu kono donc ika jikuru ken oye ode kanyi lagara ulube kuma ube shera ke ninde sunnay ci yene mo bila subhanallah fonnu nun ka ken bolon konu de ode sunnay mais don ko atabali minye korosu koye cheikhul islam bun taymiya nyinen karani na majmu fatawa kono ako korosu yerete bidiya ye folo parce que korosu yerete bato ye wasila de do kata bato ma mana shira do de do nabi deme bato dola ambe bidiya info bato de ka mais ale yerete bato ye folo minande do ale ye minande nabi deme bato dola wala cheikhul islam bun taymiya ko ako sunna ka kini bolon koni we mais ni mo mi nyaado ne ka bolon koni chogo bembe trompe ala de jate be nyagambi mbolo ako bashi tala ka keni kolosue biriate adagara ika keni ka kolosue biriate mais bolon koni de kanyina ile mais ni be trompe adagara ka keni kolosue bunte mi ako biriate abo chogo kila cheikh abdallah bumbaji fana nyinin kara sunna ka keni bolon koni de me korosite biriyay adagara ka iridu kenay mamar ibn salu semira rahimahullah anyinin karanye nyinin kalikerena sunna ye bolon koni de me korosu ka keni ye nube nyagambi adagala iye biriyate fatawa lejina daima libusi lima walifitai nyinin karani nyinin kalikelena uye min jabi korosu te biriyay adagara ni be trompe ika yiridu kenay me bolon konu de kanyinay me dagaray kake me ikana kolosuin comme cheikh sala buntemi anye min faraka kolosuin kana ke bada nabi bolola uba dilole mbi kanna obe yere jira hari ni ne mafo ni korosi be e bolo bara akoro do ayenne laje wakati benne be jikuru de la yere jira be donena ube ka korosi ndilo ikanna bada bi kanna akon nimbe yere jira de yere hari na ya sere e dama fo abe ko mi kala hala ibe shaki ibake ki yere yira ni kala hala akoy kana dilo donc na bi bolo ika bato yorola ube abi ka jifa kono ni bi kayri do kayro mi babo ka ko kofe ateye bashitala ani fana kana kolosu ndila komi bidia mo ka kolosu be jogomi iyaro bidia mo dilan jogo do bu ka kolosu raw bolo ika kolosin kana dila komi bidia mo ka kolosu be chogomi kana bidia mo bonko nyonyo ka kolosi dilan chogola ekita ke sompulu ye bisabani saba alhamdulillah bisabani saba allah akbar bisabani saba akana bidia mo ka kolosu bonko nyonya donc yi kana jate mana fana ko forosu nyere fana damana baraji de ba fana yiridula kana nim fana jate mini dusukun kono a jate mina minando dorombi nyere demenai kana jate mina ko korosu nkeli damna baraji de bala kateme fenwreka korosu nye mina de nabi deme donc akana ki bolo da nabe ye wakati be kana dilo kanna ani bidia mo ka korosu diran chogo kana ke kelenye nini saratu da fara la basitaka o don ke ba min ko bidia do min cheikh albani fi silsilata hadisi daifan ale ko kabwa iridu ke ni korosu ye ko bidia do parce que min amanati ilmiya nanye kuma fo na ya soro don ke ba wore ye kuma wore fo ambo fana fo yede cheikh albani yenni fo ale ko koroshi bidaye na anya fo chogomi ni ulama uto munu fulen ninye uko koroshi te bidaye me bolon konu de sunna bolon konu de kanye nayi
mais ni mogo min haju sherama arbe daga ika ke mais ni saratu dafara o kinin bolo o de kañe ni mogo min be se ka ke a keni kinin bolo ye doni kibaw ko ni ewa mogo min te se o fana la ni ye numan bolo fana fara ka fa basi t'a la on be min fara yiridu ta ka brose minu ye nafa do di ani doro ke ba worew bolon koni ya do do ba ke nin cogo de la bolo kuru nunu bo ka ke ni bolon kori nunu kele fula saba bolon koni kuru saba de te bolon kono wa do ba ke no ye ni cogo la buno semi rahimullah ko nin cogo te bini ana amila ko iba ke nin cogo de la ka bolon koni be de kurute iben nin fana kurute subhanallah ben ken nin cogo de la ako abe kurude bolon koni be kurude ate ko mi ba ken nin cogo hari ni mo do donna ewa internet wala nube a cogo fo chaman ba fo o cogo de la iba kuru ka wulide ate ko mi ko abe koni nunu nyete wo kan nin fam eko kondi mami kele do na ini muso ci atara so ama effectif ko ka atari ni kefulu sai yalla tubu bola bon koni mogo min ka muso ena kelela ko ama idda sigi fe atara idda sigi atara aka ewa fasola uye furbo sinya kela ma idda sigi fe ajunubu belawa bon na ya soro ede ka sababu ya ge ka bo ni ama idda ke kaso ede ka sababu do hara tale faso kono nu ko furu bora ni ko aya bila kana idda kenfe ube so akana idda kefe ede maso ube ede yage ebe junubu so pasigala ko wala yakhrujuhunna min buyutihinna wala yakhrujuna illa nyatina bi fahistat mubayyina ala kunniye muso bila e kana bo aka so kono aka du kono e kana bo aka idda ke ife awa ko muso yin fana yere kana bona yere afana kana bona yere fo na ya soro muso ye ko lankolon ke da jugu ya bala nin jugu ya bala be kuma jugu fo ka sokono wala ibe se ka bo kata idda ka fa sokono meni otabe idda ke so de ko re kana bo ale kana bona yere bon na ya soro aboli kata idda ka fa sokono de ka sababu do junubi la wala basala ko ikana bo men na ya soro ka sababu te muso yere na kan mogo de kera sababu ka kya junube ulu de ka bo ko be pasamantan min ko suratul mulkula ko ni ba kala suwosu abe kaburu janga kata nogoya ye ani abe ke delle kala abe cogode albani ko hasanu hadisai albani ya hasanu don kibo ko basite hadisai la ya hasanu men nimbe fara akasoro e dalimbe suratul mulkula e yere fana islam nyima ni mu'mini nyima mushrikiyati bolode silamiya gurja fenti bolo nu ko fasamanta be fo sora dola ube aya dore be hadisa dola abe fara e yere ka limaniya ni ka tawhidi ni kalen saranya kade abe fara ode kade na ya suru tawhidi nunun tu bolo lumana nunun ti bolo ciden ko mamata yashriku billahi shay'a dagala nara ni sora fasamanta bala ni hadisa fasamanta bala o te fenya musirki yakoy nimbe kunye tawhidi tigide tawhidi be min bolo nunun be fenya ode bon ko ciden ko mogo ka fini kana jigi alikaba kuru fura duguma mo ko do be dalla ke ko Abubakar Siddiq ka fini tundigilen tundo jabu juman bola ciden ya hadisa fulan na ta ko hadisa dola ko masfala min al kabaini fa huwa fi nar
isibalul izar haram min kabairi junub ciden ko fini na be alikaba kuru fura duguma ko abe tasuma kono min yi fini jigini alikaba kuru fura duguma haramu do min kabairi junub abe konte junubu bawdela ni nye hadisa donye bon hadisa fulana man jara sawbuhu quyalaa lam yanzuru Allahu ilayhi yawm al-qiyamati wala yukallimuhu wala yujakkihi wala huwa ajabun alim al-musbilu ijarahu quyala ciden ko parce que afora hadisa do de kun ciden mo sabare ko Abu Jari ko cide ma ko ni mo sabab perdi la koy nunu nye jonye ciden ko mo sababe akom alate hadisan na tugula mo sababe yomali khiyama do alate lajelika katuma hinna lajelila atu kuma nyogonya ni hinna kuma nyogonya nema kuma nyogonya atu seneya kabo junubula e walla jaba buye jahannaba kunu la jaba mumbulla dimi uko cire oyo jonye ako mimba ka fini jige alikaba kuru fura duguma ta yere bonya kama ni ya kini yere bonya ye ni njanga kata nani debiye ambese ka ke duru yere folo ye munye haramu kabaira junubu fulana ye munye alati lajeni hinna lajeli sabana ye munye alati kuma nyogonya ni hinna kuma nyogonya nani na ye munye alati seneya kabuy ka junubula duru na ye munye la jaba dimne mbiye lagra ni ya keni yere bonya men ni ya kete e ma keni yere bonya haramu kabayra junubu donc fini alikaba kuru fura duguma haramu de do silamia sariyalla bongo be se ka fo chogodi konne ma keni ere bonya ni ma keni ere bonya tiden ka hadisa fora iya sahalendo munya e bali ni te se ka sison ta katige mumbe e bali ni muru te se ka e ka fini tige ka be mumbe e bali ni te se ka ta masin tigi fa ki ka fini be ni yere bonya te nko ciden ka hadisa yere menen ko fede nta ke wode yere bonya ciden ko al keberu bataru li haqqi ibanna cinya mi yere la folo de wode yere bonya yo ciden ta foriye hadisa sahalen foriye harbi e banna ko ke ma se ko ke yere bonya mo to ka ciden ko la yadkhulu al-jannata man kana fi qalbi misqala jarratin min al-kibar akum misqala jara hakke dengenya bileni fitini hakke na yere bonya be mo duskun kono tedo aljanna kono ceedo ko ciden ma ako hari mo do be ba fo samara nyuman kaki sena doroki nyuman kaki kanna o de yere bonya ciden ko te yere bonya de o yeki yere cenyi de ala cenyi de ro abe fen cenyi de fe walakin al-kibr batarul haqq wa qamtun nas me ciden ko yere bonya e munye cinya donnen ko fe cinya nani makka nyone ka bo yere la ki ba cinyama ani ni be jo mo la mo men nin fo ko haramu le no ko karasa ne makko bola batarul haqq wa qamtun nas min be cinya nyone de ani mu men nin fo e jole mba tigi la ita tigi jate foye ciden ko nim miskala jarabe mo duskun kono itedo arjanna kono donc akado folo mo ba fo ko alika fini ko ajigna alikaba kuru fura duguma ko ma ke yere bonya kama yere bonya tette men ni ciden ka hadisa mena har be desra ka barakena yere bonya tette boka nambora wiro lambalimo abubakar siddiqita abubakar ma dabo kama folo abubakar ma dabo kana kaka fini jigide ako inna fi ijari istirihai tuma mi ciden ni hadisa fo kon mi mas fala mina kabir fa wa fi nari ako ciden ma ne ka fini abe ayoro do be jigina yerede al istirihai ayoro do inna fi ijari ne ka fini al istirihai fihi al istirihai inna fi ijari al istirihai abe chogo do la fihi istirihai ayere yere jigi dobe ne ka finila mana abubakar tay munye o bune useminu ko nimba irana ko abubakar ka fini tumba gelengala chamance de la bon ni fini
ni aya soro aka fini tun temenen be gelengala chamancela mais amashali kaba kurufurama ni hada maden fini bi ka chamancela Abubakar ka fini atumbe yugubade parce que rutumbe tafe de shiri na ye tafe shiri ni tafe yugubarana yerede afando be jigi kateme al kaba kurula bunu semenu ya konni ya ira aka fini tumbe al kaba kurufura ko fe matunte gelengala chamancela parce que ni fili be gelengala chamancela na jigina donc fo kashe alikaba kuru fulama dobe to sampela la abe jigide donc ni ya ira temenen tumbe gelengala la mais abe alikaba kuru fula ko fe odi ya to na yugubayra abe jiga alikaba kuru fula duguma ako illa nyata ahadaw aya faraka mais nebi jantun tala de a jigina dron ni hakili de bala jigina dron ba saga nola ani eta kalara kamade e ko masintigi made a jigi ani Abubakar ta ko ne tabe jiginai a yere de me aribi una tabe ka hakili bala na jigina dron ba a korta hakili bala ba korta ka saga nola oni ta kelenya kalala kama oye kelenya wa ni nya folo ni te kelenya ni nya folo bo fulana cire nye sere yake Abubakar ye ako Abubakar shirigima ako ek me ka fini jigi yere bonya kama o fora yewa cire nye sere di ema cire ko Abubakar ye mi ta ke yere bonya kama cire nye sere ka Abubakar o sere nyogo na be bolo ni ebe delila ke na Abubakar tai cire nye sere ke ya sere make ni nye jole fula ha do ba fo fula do fula sabana dondola unana misiri kono cidon ko bi dugu jele donye sarakati di fantama Abubakar ko ne ako bi dugu jele dombe sunna Abubakar ko ne ako bi dugu jele don tarabo bana bagatolo Abubakar ko ne ako bi dugu jele don tara janaja Abubakar ko ne ako nin jogo nani te fara nyogon kam mo sila don kelen kono febe do arjanna o fora yewa nani na asaratul mubassirin bil janna afolo e jonye Abubakar ciden ko mo munu mo tammin ni ciden yere sere ku ye hadisa salen kono be do arjanna kono folo ye jonye Abubakar sidir ni e jole nani duruna badri kele Abubakar sidir yake badri do ala nana jiya sankaba na ko badri dunkew aka ci tola fe junubu kadawiya ya kenya farauma o fora yewa uma foye de ne jole woronna ciden ko sallallahu alaihi wasallam ako arjanna dawu ya shege ni mo min ye sarakati bola ngane ibu wele sarakati boraw kadala ni mo min ye sunkela ngane ubi wele sumbagaw dala ni mo min ye ewa salli bagay ubi wele salli bagaw dala fo kadda shege Abubakar ko cide akun ninda kelen ni mo ya soro tora tika mi eska ninda shege imbe mo kelen be wele nimbe lawa ako Abubakar imbaji gebe wele arjanna da bela radiyallahu anhu wardahu o fora yewa to wambali maw mo munum beti meleke Abubakar Siddiqi aka hadisana kubi yere compare ama ima boala ika fini korta mbali make ika fini korta koni mo mi nya fini bila gelengala chama chela o ba fo ye damateme bonwe damateme bogota tige aye ciiden ka sunnake damateme bagate de me doni ke bawu ya yira ibe nyana ma ya yoromi no ka fini jon chogo be chogo min na ma bosila mi asariya kadiri kono ke komi jamana mo chama be la hala min na ifana kana ke bolon koni ta manche mo bolon ikana ki damana mo ni be jamana min kono o ka fini don chogo me hakke min na ma sila mi asariya soso ifana ka ke o chogo la ifana kana ki damana mo ni bolon konu ke ta manche la don ke bawu yen koni fola mi atigi ma danteme aye sunna de ke
ni bana mun me kuma la tumi ko ko la kam ko ambara ka sele mi sala kan ni do ni ko do sala ka tume ni tam ko kuma la sila ko suna do bo ko ñininkali dora bora bransa ko juma ko mi ko brasa ko ewa ni mogo munun be kuma laseli ke misiri la n'u ye mikrota k'u be duwawu ke ala an ye bato ni salli munun ke ala k'u minaw dantigɛli ni fɛnw ko min b'u dantigɛ bunew se minnu ɲininkara nin na a ka majimu fatawa kɔnɔ a ko min ye nin dantigɛli nunu tun tɛ sarafu ka misiriw kɔnɔ k'a fɔ wagati bɛ salli wagati mikrota dantigɛli de kɛ u bɛ juma mikrota dantigɛli de kɛ nunun tun tɛ sarafu sarihu ka misiru kɔnɔ sunnaw tɛ sisan ka ko kuraw de dɔrɔn u bɛ mɔgɔw bolo bon ko ka taa tunga la ji la ni tora ji la i ye yɛrɛ faga suye ban o dɔnnikɛbaw ye ɲɔgɔn sɔsɔ nin na u ko minnu dɔnna ji kan u dɔnna dɔn cogo min man ɲi mais u ma dɔn pour ka sa ulu donna pour ka kisi de u ma dɔn pour ka to ji la mais Cheikhul Islam Ibn Taymiyyah b'a fɔ a ka Majmu Fatawa Kubura kɔnɔ a ko ni mɔgɔ min yɛlɛnna baji ka yɛlɛ cogo la kariba n'u ko ni mɔgɔ o mɔgɔ donna ji kɔnɔ nin cogo la i bɛ to ji la de a ko ni mɔgɔ min donna o don cogo la i tora ji la e yɛrɛ kɛra i yɛrɛ dɛmɛbaga i fagali la mais a tɛ komi yɛrɛ faga su min ka muru ta k'i yɛrɛ faga ka marifa ta k'i yɛrɛ faga n'o tigilamɔgɔ tɛ kelen ye a ko i kɛra i yɛrɛ dɛmɛbaga ye i yɛrɛ fagali la bon ko n balima dɔ ko a bɛ mɔgɔw ka kumaw la ala ka ni ci ou bien ala tɛ sɔn ne ma ala kulli hali n tɛ se ka kuma ninnu ka fɔlɔ n ye min fɔ aw ye tu sɔrɔ o dɔn ne kɔni ni bɛ n da bɔ kuma min kɔrɔ n bɛ ala deli a ka sɔrɔ delila de bɛ n bolo kuranna ni sunna la u bɛ dɔnnikɛba ɲumanw ka kumaw la donc ma u ka kuma ye nin kan ko nin bɛ se ka kuma kan waaleykum salaam bon ni n y'a fɔ o dɔ dɛrisu kɔnɔ ye n bɛ a ka sɔrɔ n'a b'a fɛ a kuma ninnu ni ɲininkali ninnu a ka faamu caman sɔrɔ a ye don siti ninnu kɔnɔ n'a donna siti ninnu kɔnɔ an ka siti kɔnɔ ni ala sɔnna ɲininkali caman bɛ aw da tɛ se a ma ni ɲininkara o dɔ min ye dawudabu dɛrisu tɛmɛnɛ dɔw ye ɲininkali kɛ ko wotiri wagati b'a damina wagati juma bɛ ba wagati juma ko wotiri b'a damina de ni safo sallira dɔnnikɛbaw ko wotiri salli b'a damina de ni safo sallira a kɛra a ye safo salli futuru wagati de ka fara futuru kan wa ni safo kɔni sallira sufɛ nafila y'a damina wotiri daminana a kɛra sawa safo a y'a yagaruya a y'a salli a yɛrɛ ka wagati de la wa ni safo kɔni sallira de sufɛ nafila wagati daminana wotiri wagati daminana o la nin na n'a ye jamu kɛ a ye safo fara futuri kan futuri arakan fila ni e ka laada ye o ye i b'o salli futuri kɔfɛ arakan fila n'i ka laada de ye i b'o salli ni jamu kɛra safo sallira ye salamu bila futuri kɔfɛ arakan fila salli fɔlɔ o kɔfɛ i bɛ safo kɔfɛ arakan fila salli o kɔfɛ i ka safu ni wotiri n'i b'a salli misiri kunna salli ka taa majabi malikɛ mɔgɔw de b'a fɔ ko ni jamu kɛra bɛɛ ka bɔ misiri kɔnɔ joona nafila tɛ delila Cheikhul Islam Ibn Taymiyyah ni dɔnnikɛbaw Mughni kɔnɔ Ibn Qudama u ko delila t'o la kuranna delila t'a la sunna k'a fɔ ni jamu kɛra nafila tɛ a kɔfɛ delila t'a la kuranna delila t'a la sunna ni jamu kɔni kɛra de ni a darura nana ka taa kana sagi nɔgɔya de hadamadenw bolo mais k'a fɔ safo kɔfɛ nafila tɛ kɛ misiri la delila t'a la i b'i ka nafila kɛ subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk min kɛ ko min ye ka subhanallah fɔ ninnu ye salli kɔfɛ
yala ku keni kolosu ye haramu dɔw bɛ bidiya de dɔ bon fɔlɔ la sanan ka ɲininkali in jaabi sunna ye min ye subhanallah fo minnu bɛ kɛ salli kɔfɛ subhanallah 33 alhamdulillah 33 allahu akbar 33 ka dafani la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa la kulli shay'in qadir ikan nunun keni bolon koni ye o de sunna ye kide nyode fo muso ye ako alaykunna bil anamili fa innahunna mustanqatu yawm al qiyamah ako muso man bawma nabe subhanallah ka be jikiru ke aya keni abolon koni ye parce que bolon konu nunu yawm al qiyamah do be kuma be shera kenawe ube shera ke awye ko tumbe ala kosmani uluye hadamande ini bolon konu de be do yino fe kaburu kono donc ika jikuru kenu oye o de kanyi lagara ulube kuma ube sharia ke ninde sunnay ci yene mo bila subhanallah fonnu nun ka kene bolon konu de o de sunnay mais don ko atabali min ye korosu koye cheikhul islam bun taymiya nyinen karani na majmu fatawa kono ako korosu yerete bidiya ye folo parce que korosu yerete batoye wasila de ro kata batoma mana shira do de do nabi deme bato dola ambe bida info bato de ka ni ale yerete bato ye folo minande do ale ye minande nabi deme bato dola wala shaykhul islam bun taymiya ko ako sunna ka kini bolon koni ye ne ni mo mi nyaado ne ka bolon koni chogo bembe trompe ala de jate be nyagambi mbolo ako bashi tala ka kini kolosue bidiyate adagara ika keni ka kolosue bidiyate me bolon koni de kanyina yede me ni be trompe adagara ika keni kolosue bun taymiya ko bidiyate abo chogo kila Sheikh Abdullah Bumbaji fana nyinin kara sunna ika keni bolon koni de me korosite bidiyay adagara ika iridu kenay Muhammad ibn Salih Usaymeen rahimahullah anyinin kara nyinin kali kenna sunna ye bolon koni de me korosu ka keni yo nube nyagambi adagala iye bidiyate fatawa lejina daima libusi lima waliftay nyinin kara nyinin kali kelena uye min jabi korosu te bidiyay adagara ni be trompe ika yiridu kenay me bolon konu de kanyinay me adagara ikake me ikana kolosuin comme Cheikh Ousmane Bontemi anye min faraka kolosuin kana ke bada nabi bolola ube adilole mbi kana obe yere jira yira hari ni ne mafo ni korosi be e bolo bara akoro do ayenne laje wakati benne be jikuru dela yere jira be donena ube ka korosi ndilo ikanna bada bi kanna akon nimbe yere jira de yira hari na ya sere e da mafo abe ko mi kala hala ibe shaki ibake ki yere yira ni kala hala akoy kana dilo donc nabi bolo ika bato yorola ube abika jifa kono ni bi kayridu ka yoro mi babo ka ko kofe ateye bashitala ani fana kana kolosu ndila komi bidiya mogo ka kolosu be jogomi iyaro bidiya mogo dilan jogo do bu ka kolosu raw bolo ika kolosin kana dila komi bidiya mogo ka kolosu be jogomi kana bidiya mogo bonko nyogonyo ka kolosi dilan jogola ekita ke sompulu ye bisabani saba alhamdulillah bisabani saba